malin de la diaspora min be France ya mina fo bela jigena ne ko ma mu ne ta do I kan ga mun kɛ parce que ne ti se ka fɛn kɛ ala I ne bɛɛ be togoya kelen na o situation kɔnɔ ni kungo jeni ma ban to man ka ton sanga fo kɛ ngo mɛ me se ka kumakan kelen fi ɲɛna ngo an ka autorité u tina an laisser tomber tant que olu de passeport in dilan tant que u b'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ ka degun sɔrɔ a la u bɛ solution sɔrɔ a la ngo an ka muɲu ka sabali k'an ka autorité soutenir parce que an bɛ kɛlɛ de la minnu bɛ ka nin kɛ u n'anw tɛ dɛ u tɛ k'anw viser dɛ f'an k'o de dɔn u ni anw tɛ u tɛ k'anw viser u bɛ k'an ka ɲɛmɔgɔw de viser jamana tun bɛ kɔnɔ jamana tun bɛ ko caman kɔnɔ ko min tun tɛ jamana yɛrɛ ranger fiyewu fiyewu ninnu nana u y'u sen da o ko caman kan o ye mɔgɔ caman ka nabɔ o yɛlɛla jamana caman ka sɔrɔtaw kan donc maintenant pour que ka anw ni an ka ɲɛmɔgɔw bila ɲɔgɔn na pour que u bɛ se k'an ka ɲɛmɔgɔw sɔrɔ u bɛ nin waleya in de kɛ bon an minnu ko k'an bɛ san faso nɔfɛ an minnu ko k'an bɛ jamana nɔfɛ anw de ka kan ka muɲu ka sabali an kana bi u ka piège kɔnɔ k'a taa fɔ k'an bɛna video kɛ ou bien an bɛna bɔ k'an ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma ou bien an bɛn'u dɔgɔya ou bien k'a yuru ka na fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye k'u y'an se kungo ma n'an y'o kɛ dɔrɔn o y'u ka laɲini sabatilen jamana bɛ guerre de la n'a fɔra k'a bɛ guerre la ani mɔgɔ dɔw de bɛ ɲɔgɔn na ani minnu bɛ ɲɔgɔn na olu tɛna an to yen donc u bɛ passer ni sira bɛɛ ye pour que k'an ka ɲɛmɔgɔw senkɔrɔma cɛ u bɛ se ka passer ni sira bɛɛ an ka ɲɛmɔgɔw ye anw kan voilà ne ye kuma min fɔ a ye n y'a fɔ a ye fɛnɛ ka d'a kan n ko an minnu bɛ France yan an malien de la diaspora minnu bɛ France yan anw de kan ka kɛ hakilima ye ka ko in faamu anw de kan ka kɛ maliden dusuma ye k'i ka buru jalan dun ka tiɲɛ fɔ nɔnɔtigi ɲɛna anw de kan ka kɛ mɔgɔ ye waati min na jamana mago bɛ a denw na France yan ka o répond ka jɔ an jɔyɔrɔ la n b'a dɔn ko nin tɛna mɛn a kɛra cogo cogo solution bɛna sɔrɔ a la parce que an ka ɲɛmɔgɔw tɛna a ko to yen mais o temps kɔnɔna la an ka muɲu an ka sabali an k'an faso dɛmɛ an faso dɛmɛli nin tɛ mɔgɔ si kelen dɛmɛli ye nin ye faso dɛmɛli de don min na ninnu bɛ na ka France gɛn ka bɔ Mali la don min na u bɛ na MINUSMA gɛn u don min na u bɔra CEDEAO la an bɛɛ tɛgɛrɛ f'u kun wa an filɛ kɔlɔlɔ de kɔnɔ donc ni jamana kow bɛ taga a fɔ ka kɛ sacrifice dɔ de kan dɔ ni bɛ to a la dɔ ka nafolo bɛ tiɲɛ dɔ bɛ taa kaso la dɔw yɛrɛ bɛ perdre ko caman na donc f'i ka sɔn ko dɔ ka tiɲɛ ye o de sacrifice ye bon donc maintenant a sera sisan malien de France minnu bɛ France anw ka sacrifice an k'o kɛ k'a ɲini ɲɛmɔgɔw fana fɛ k'a fɔ ko nin waati in na u ka kan ka solution dɔ ɲini pour que ka se ka jamanadenw fana ka lafiya bon ne kɔni bɛ appel min lancer o de ye malien minnu bɛ France an ka an bolo di ɲɔgɔn ma an kana bɔ an ka jamana nɔfɛ fiyewu a dabɔlen don a kama an kana bila an ka ɲɛmɔgɔw la nin ko in na cogo si la a dabɔlen don a kama a dabɔlen don a kama ka n'an ka ɲɛmɔgɔw fɔ ɲɔgɔn kɔ ne mun bɛ k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ n bɛ ka n to jamana wɛrɛ de la k'a kuma fɔ a bɛ fɔ ko a mɔmɔ komi e tɛ France o de kosɔn e bɛ k'a fɔ mais ne yɛrɛ b'a kɔnɔ yan donc ne bɛ k'a faamu cogo min ne b'a fɛ bɛɛ ka faamu ten ne pɛrɛnnen don ka sacrifice kɛ cogo min ne b'a fɛ bɛɛ ka sacrifice kɛ ten ni jamana bɛ guerre la ni décision ɲɛnamaw taara jamana ye jamanaden bɛɛ de bi engagé o kɛlɛ la a jamanaden bɛɛ de bi engagé pour que décision min bɛ se ka appliquer an ma kojugu wɛrɛ kɛ an ka passeport de bɔ n'i y'a ye olu bannen don o la u bankun tɛ dɔ wɛrɛ foyi ye ko wɛrɛ de b'a ko kɔfɛ donc o ko min b'a kɔfɛ anw de kan ka hakili to an yɛrɛ la an kana bi o kɔnɔ ne bɛ se k'o de fɔ malien fɛn fɛn bɛ France ani malien minnu bɛ yɔrɔ wɛrɛw la anw ye diaspora de ye diaspora ka rôle bɛ ka jouer u b'a dɔn ko malien ka ca kɔfɛ malien diaspora jɔda ka bon jamana ko la donc u b'a essayer ka malien diaspora k'a gɔnɔ minɛ pour que an ka ɲɛsin an ka dirigeants ma an ka sacrifice kɛ u k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ ka waleya min ɲini an ka n'o d'u ma o de message tun bɛ ne bolo ka lancer bɛɛ lajɛlen k'a mɛn. ayiwa Momo message mɛnna min ye Mali ni France ka passeport ko in ye keba passeport problème tɛ passeport yɛrɛ ye ko wɛrɛ min b'a dugu ma an ye ɲininkali kɛ ɲɛmaaw fɛ n'Ala sɔnna ma jaabi bɛna na da an ma la i b'a dɔn fana k'a fɔ ko a kun fɔra ko ka wari dɔ sarali kɛ Orange Money fɛ n t'a dɔn 20 tɛ yan ou bien 10 de don Burkina kɔni ta ye 5% ye i kɛra diɲɛ maa o maa i b'a sara maintenant o ko in fana a sɛgili sabasiri ɲagaminen don dɔɔni nka an bɛ ka ɲinini k'a kan n'Ala sɔnna ma
ana an da don ale kuma fana na ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye pour que ka se k'a ko ta fan dɔ passeport ko in faransi jamana kelen de bɛ k'a kɛ n'o tɛ jamana si tɛ k'a kɛ a bɛ ka kɛ kun min na fana an b'a ɲini ɲɛmaaw u ko mun yɛrɛ ko k'u bɛ labɛn na ka jaabi da an ma an b'o jaabi kɔnɔ kɛba mun n'a ɲɔgɔnna caman an b'u fo u ka faamuyali ko ɲuman na premier ministre ale ye sunkalo o suntigɛ mun kan ka kɛ jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ o kurumokarili kɛ dimanche tɛmɛnen Bamakɔ yan baaraw nin y'a ta ko filanan ye a bɛ fɔ min ma sa ko ɲɔgɔn dɛmɛ sunkalo kɔnɔna na kɛba complexe min bɛ yen n'o ye kalanyɔrɔ ye Sogonikɔkaw fɛ sigida 6nan na anw yɛrɛ fɛ yan tɛ sa wa gouvernement maa caman tun bɛ kɛnɛ kan an yɛrɛ ka an terimuso tun bɛ yen n'o ye colonel Asa Bajalo ye santé ministre an tɛ taa k'an bolo ci tuguni kɛba a bɛ se boloci la dɛ Bajalo kɔni dɔgɔtɔrɔya a bɛ yɔrɔ a b'o baara kɛ dɛ min ye an ka dugutigiw ka coordinateur ye Elhaji Seydou Sangare ale fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan diinɛ ministre an ka pɛtipɛtini n'o ye Mamadu Kone fana tun bɛ yen général d'armée Asimi ale de y'a ye k'a fɔ ko sɛgɛn de bɛ yen gɛlɛya bɛ yen degun bɛ yen maliyɛnw bɛ kɔlɔbɛ la bi sunkalo min setɔ filɛ nin ye salon a ye ŋaniya siri k'a fɔ ko min ye chrétien diinɛ maaw ye silamɛ diinɛ maaw ka sunkalo olu kɛra ɲɔgɔn fɛ salon ɲinan fana a bɛna kɛ ɲɔgɔn fɛ sabula chrétienw ta bɛ daminɛ sini ka se ka donbolo kɛ u ye o kɛra diinɛw ye sisan suntigɛ kɛnɛw de bɛna sigi kɛba don o don suntigɛ yɔrɔbaw k'olu kɛ jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ jamanadenw bɛ se ka ni lahinɛ cogo min n'i ye Sogonikɔka ta k'a lajɛ sa a yɛrɛ sa k'a fɔ ko Bamakɔ kɔnɔna yan yɔrɔ 61 o de bɛna sigi Kati bɔ o la don o don dumuni 300 o de bɛ tila yɔrɔw bɛɛ lajɛlen na o yɔrɔ kelen kelen bɛɛ lajɛlen na ka se ka gouvernement k'o k'a ka dɛmɛ ka ɲɛsin maaw ma suntigɛ ko la a bɛ ka kɛ Bamakɔ cogo min kɛba a bɛ ka kɛ marabolo bɛɛ lajɛlen fana kɔnɔna o cogoya la général d'armée Asimi a y'o laɲini yaasa wale in ka se ka sigi sen kan ministre damadɔw ale ni diinɛ ni bateau ministre ka taa fara sa chrétiennakaw ka ɲɛma soba kan n'o ye église protestante ye catholique ni haut conseil olu bɛɛ lajɛlen sen donna ni baara in na a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na min ye suntigɛ in ye sa k'o jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ yɔrɔw la ale fana mana kɛ tuguni kɛba o kɛrɛfɛ maa minnu bɛ yen ni olu tɛ ni seba tɛ olu ye donbolo bɛ kɛ olu fana ye suntigɛ in kɛrɛfɛla la seliw bɛ kɛ dugawudenw bɛ kɛ a kun fɔlɔ o de kɛra Sogonikɔ min ye Mali kɔnɔna fana na u bɛ ka mun kɛ tan u y'u suntigɛ yan an terimuso b'a la o colonel ayiwa n'an bɔra yen an bɛ taa Sanankɔrɔbakaw fɛ yen général d'armée Asimi denmisɛnnin minnu bɛ Sanankɔrɔba olu ka du kɔnɔna na ni olu ye denmisɛnninw ye n'a bɛ f'o ma ko SOS maaw kɛba donbolo taara kɛ olu ye koyi sunkalo jamanakuntigi ka dɛmɛ di la sunkalo kɔnɔna na nin juma tɛmɛnen sa min ye donbolo 150 o taara kɛ olu fana ye donbolo in ye malo ye ɲɔ sukaro makɔrɔni tulubidɔn ka taa se farinimugu ni tamaro ma nin bɛɛ lajɛlen de duru ma guwa 300 minnu bɛ Buguni kɔnɔna na ani Welesebugu olu fana y'u ta sɔrɔ nin ko in kɛnɛ kan ye ani min ye SOS denmisɛnninw ye olu fana dɔ taara di olu fana ma u ka du kɔnɔna na maa minnu bɛ yen ni degun bɛ olu kan bi Welesebugu ninnu bɛɛ lajɛlen donbolo kɛra u ye min ye Sira Sanogo ye ni ale ye dɔ sɔrɔ dɛmɛ in na a ko k'a bɛ jamana ɲɛmaaw fo nin waati in na k'i b'a fɔ ko u ye ale ye k'a dɔn k'ale sugandi sɔrɔdasi muso minnu bɛ yen n'olu cɛw fatura donbolo kɛra olu fana ye maa minnu bɛ yen ni ji kɔlɔlɔ tɛmɛn'olu kan ninnu bɛɛ lajɛlen u ye donbolo kɛ u ye SOS village Sanankɔrɔba o ɲɛmaaba n'o ye Amadu Soyiba ye ale yɛrɛ ye foli kɛ koyi sabula npogotigini 58 ka taa se cɛmani 56 ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ ale bolokɔrɔ ye ni kɔni nana kɛ sababu ɲuman ye sabula nin waati in na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko kow ka gɛlɛ jamanakuntigi ko k'a fɔ a ka nin waleya in na o fana kɔfɛ sa an bɛ se k'a fɔ min ye Kati Kita Kayi Mopti ni ɲɔgɔnna kelen a kɛra olu fana yɔrɔw la village SOS bɛ yɔrɔ minnu na ka se ka olu fana dɛmɛ min ye Asetu Fane ni ale ye mama SOS ye ale fana ye waleya in fo ka jamanakuntigi fo a ka nin waleya ɲuman in na kuma tɛ kɛba a ma ɲinɛni min kɔ SOS denmisɛnninw olu kɔ nin ko in kɛnɛ kan donbolo a dira denmisɛnninw ma cogo min u ka karamɔgɔ olu fana ye dɔ sɔrɔ a la maa minnu bɛ yen ni degun b'olu la olu fana ye dɔ sɔrɔ a la Agibu Danbele n'o o ye Agibu junior ye ale ye foli ta ni ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ɲɔgɔn dɛmɛ
ko a kɛ kun ye maa tɔw fana bɛ se ka jamanakuntigi ladege cogo min na baara in hukumu kɔnɔna na keba manden solar den maaw don min na u nana ka n'u ka bɔlɔ turu mali kɔnɔna na k'u ka kurumukarili kɛ n'o y'u ka sigilen mali kɔnɔ k'u bɛna pano solaire feereli kɛ u ye layidu di mali gouvernement ma ko min ye $50 ye o pano k'u ka yɔrɔ dɔ yira u bɛ t'o jɔ ye yɔrɔ in jamana ɲɛmaaw y'u ɲɛsin Bamakɔ misiriba de ma misiriba manden solar ma o kunu ni kuna siningo u taara minɛnw cɛ k'u to ne yɛrɛ kuma deli ka yɛlɛ misiriba keba ja yɛlɛyɔrɔ misiriba sanfɛla la an ka taa ye an ka taa misiriba sanfɛla lajɛ a baara bɛ cogo min na a bɛ ka taa cogo min Alhamdulillah rabbil alamin ambe ambi kala fukala barkada ambalma do société do dale malla chinois do alhamdulillah manede alhamdulillah donc on nana kana demain shi malima donc jamana gouvernement ya ira ka fo pano min kan ke pano keme sabanu ko kana ke misibala ambe kana ode ko bara laje ama ni malien befe islamé befe anga do ke ni baraka dayni kanyina ala fe ala ka here kanu ala ka bara yoro ni ala ka barka ala ka jidi misiriba maaw an bɛ se k'a fɔ nin y'olu fana lafiyatɔ ye kurantigɛ ko la sabula nin pano kɔni mana sigi olu dabɔra kuma na pewu an bɛ dugawu kɛ ala ka u nafalan bɔ a la an bɛ taa tumutukaw fɛ yen sɔrɔdasiw ka kalan min tun bɛ sen na ye n'o bɛ tali kɛ maa 222 la o kalan kɔni banna kalan ye musolakaw olu fana tun bɛ a la a yira se kɔnɔna na min ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen a taara taabolo 4 fɛ fɔlɔ ye min ye o ye ka fiziki kɛ min ye sɔrɔdasiya yɛrɛ ka baaraw kɛ ka se ka mara kɛ a kɔnɔna na wulikajɔ n'o ye tactique ye topographie ni armement ka taa se sɔrɔdasiya yɛrɛ kodɔnba belebelew minnu bɛ sɔrɔdasiya kɔnɔ k'olu kobaw bɛɛ lajɛlen dɔn waliya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa min ye sɔrɔdasi denmisɛn minnu bɔlen filɛ nin ye ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ k'u ni lamina kosɛbɛ
kɛlɛ taacogo kɛlɛ kɛcogo kɛlɛ faamuya cogo min ye san ni tile ka taa fara fiɲɛ jugu ni kow bɛɛ lajɛlen ka sa cɛncɛn ka kɛlɛw u y'o bɛɛ lajɛlen dɔn kan ɲi a kalan ɲɛmaa tun bɛ maa min bolo o ye kapitɛni adama kulubali ye maa minnu bɔlen filɛ nin ye a y'a ɲini u fɛ sa u k'u hakili to u yɛrɛ la sabula kalan min don a kuntala ka jan kun fɔlɔ min kɛlen filɛ nin mɔnɔbɔ bɛ se ka kɛ a la maa minnu tɔgɔ u ye kalan kɛ olu tɔgɔ la sa Kadige Keita ale ye foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ko sabula u ye faamuyali kɛ min ye kalansen ye gun kɔnɔna na sa baaraw bɛ kɛ cogo min na ɲɛmaaya sigilen don ɲɔgɔn kan cogo min na fo kana se ko faamuyali ma u y'o bɛɛ lajɛlen fɔ min ye kan yɛrɛ n'o ye kan Sɛki Sidibeka ye a ɲɛmaaya bɛ maa min bolo bi o ye commandant colonel Seydou Basiru Ɲagandu ye Ɲagandu a ye maa ninnu fo denmisɛnnin minnu bɔra ka kalan kɛ sisan sɔrɔdasi denmisɛnw k'a yir'u la sa k'a fɔ kɔni sisan u bɛna bila min ye sɔrɔdasiw ka bolo kan Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ wele mana s'u ma yɔrɔ o yɔrɔ k'u labɛn u k'a dɔn k'a fɔ ko min ye opération Maliko ye o baaraw bɛ senna fan bɛɛ fɛ a y'a ɲini u fɛ u ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya ka faso kanuni min ye k'i yɛrɛ di fo jamana ale ka kisi ko k'u t'a la an ye stagiaire ninnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la sa Idrissa Ngolo Jara ale ni Bala Bagayogo ka taa se professeur Kamara Masa olu kɔni kɛra premier deuxième ni troisième ye classement belebeleba in yɛrɛ la kalan kuncɛli la min ye Tɔnbɔkutu yɛrɛ ɲɛmaaba ye n'o ye gouverneur ye Bakun ale fana tun bɛ a kɛnɛ kan a kɔni ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin nin denmisɛnnin ninnu ma baara kɛcogo ɲuman ani faamuya kɛcogo la wa k'u labɛn dɛ fasojɔ baara nin y'a daminɛlen o fana fɛ an bɛ taa Wagadugukaw fɛ yen Wagadugu fɔlɔ sɔrɔ coordination des femmes leaders de l'Est des États du Sahel n'ale présidenti ye Maram Binta Diallo ye o hukumu kɔnɔ ale ye kunnafonidilaw wele bi tɛnɛn don marisi kalo tile 3 san 2025 ka ɲɛfɔli k'u ye o baara hukumu tagabolo la ni jamana saba in jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa u bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo cogo min na o hukumu kɔnɔ a musow fɛnɛ jɛra k'u hakilina kɛ kelen walasa u bɛ se ka baara kɛ ni jamana in ka ɲɛtaga hukumu kɔnɔ cogo min na u kan ka san 2 baara kɛ n'o ɲɛmɔgɔya taara ka di Mali ma an ka Maram Binta Diallo yɛrɛ lamɛn walasa an bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ nin ko in kɔnɔ cogo min na an taara nin sigi la le 23 a bɛnna dimanche de ma lancement kɛra o don vraiment an bɛ malien délégation minnu bɔra ka taa nin cɛsiri la surtout an balimamuso an kɔrɔmuso ye n'o ye Madame Touré ye ka bɔ fo Tɔnbɔkutu ka na nin ko in na ka taa ko in dilan ka ko in k'a yɛrɛ ta ye parce que jamana ko ka bɔ mɔgɔ kelen ma a y'a k'a yɛrɛ ta ye ani fɛn fɛn tugura a nɔfɛ jamana ko don bɛɛ ye jamana ko ye parce que kun min y'an bila ka taa nin na présidence b'an ka président de bolo n'o ye le général d'armée Assimi Goïta président de la transition a tɛ bɛn anw ma abada présidence éducatif ye u ka kalan siraw fɛ u bɛ se ka lamɔ sɔrɔ cogo min na an ka lamɔ kɔrɔlen ninnu na an k'o document labɛn k'a di an denw ma an wulila o la n'a bɛ fɔ coordination des femmes leaders de l'AES an ta tɛ k'a fɔ an bɛ fara ɲɔgɔn kan ten mais an bɛ ka fɛn dɔ de labɛn k'a bila an denw ɲɛ parce que an ta banna la ka ban an b'an sigi an denw ɲɛ an bɛ association bɛɛ wele nin yɔrɔ la ka Mali kɔnɔ Niger Burkina ka bɛɛ wele bɛɛ ka wuli ka na an ka jɛ ka nin baara kɛ ɲɔgɔn fɛ association in faralen don association 41 de kan ka jɛ ne fara ne kan ka baara in tɛ kɛ fa ka fara ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ ko solidarité avec les femmes du monde entier ensemble tout est possible kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ bolokɔni dengene tɛ bɛlɛ ta n'i ko jamana ka dilan fa ka fara ɲɔgɔn kan de n'a ma fara ɲɔgɔn kan a tɛ bɛn ka Maram Touré fana fo a ka cɛsiri ba la parce que ale bɔra yɔrɔ min na k'a jateminɛ ka tila ka tugu an kɔ ka taa nin yɔrɔ jaba in la vraiment foli de b'a ye ni leader tɛ foyi tɛ se k'o kɛ a ye tɛgɛrɛ fɔ Maram Touré a n'a balimamuso ja o fana bɛ n kɛrɛfɛ a ye tɛgɛrɛ fɔ a fana kun vraiment u ye baara min kɛ nin ye fasojɔ baara de ye anw ye surasi musow ye surasi ninnu bɛ baara min na an bɛɛ kelen kelen de kan ka jɔyɔrɔ yira Maliko la ni bɛɛ kelen kelen ye jɔyɔrɔ yira Mali bɛ jɔ mais ni bɛɛ ko k'i b'a to jamana ɲɛmɔgɔw bolo jamana tɛ jɔ o kan donc an y'a sigi ka miiri o de la AES surasiw de y'a dilan surtout ɲɛmɔgɔya b'an ka président de bolo n'o ye son excellence Assimi Goïta ye donc an mana sigi k'a dɔn k'a fɔ k'o bɛ Assimi bolo an ma wuli k'an cɛsiri o la an bɛ kɛ fasodenjugu ye dɛ. Maram Binta Diallo n'ale ye coordination in ɲɛmɔgɔ ye ale ko coordination in sigira ni jamana saba in de kama ko wa ko wele bilanen don ni muso bɛɛ lajɛlen ma u ka na u ka fara u ka walasa jamana in bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na halisa. Ayiwa AES muso an b'u fo u ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri la Keba météo ko k'a daminɛ nin kalo in tile 9 na kalo in tile 3 ka taa se a tile 9 ma n'o ye mars kalo ye
ko min ye kaba bɛna ɲɛ bɛna fin kosɛbɛ funteni ko o barika bɛna bonya min ye tile kɔnɔna na sa min ye funteni barika bonya ye maaw bɛ wɔsi kosɛbɛ wɔsi in a bɛna na ni degun ye dɔw bɛ olu tɛ se ka ale kun yaasa maaw ka se ka faamuyali kɛ sa ko min kɔni ye poussière ye gɔngɔn ye o bɛna na ye yɔrɔ dɔw la wa min ye funteni yɛrɛ sa barika bɛna bonya ni 42 ka taa se 30 ma degré la o bɛ kɛ yɔrɔ dɔw la Kayita k'o de bɛna na juguya kosɛbɛ min ye funteni jiginnenba a bɛna se 21 ka taa se 26 ma nka o bɛ kɛ yɔrɔ minnu na o ye Tawudeni ye ko sanji ko fana bɛ se ka ye a la ale Tawudeni mara kelen in kɔnɔna na Sikaso Buguni Joyila ani San nka waati kelen fana na fana ko m'a sɔrɔ funteni fana ko barika bɛ bonya ko k'u b'a ɲini maaw fɛ k'u ka ji caman min waati in na k'u kun dogo la ko wa k'i ka ji min ko hali ni minɔgɔ t'i la wa sun donna aw t'a la dɛ minnu bɛ sun na olu ko tɛ dɛ parce que nin yɔrɔ in ka di dɔw ye minnu bɛ yen n'u sukaro ka ca fana maaw ka a lajɛ ka se ka olu fana nɛmɛ kosɛbɛ ji kɔni o de ka matarafa kosɛbɛ min ye yiridenw ye olu n'o ye zɛrɛ melon ni kɔngɔmuru ninnu maaw bɛ se ka olu fana k'u t'a la ye sabula ji ka ca olu la wa i ka to yɔrɔ la fana yɔrɔ min na fana min ye fiɲɛ bɛ se ka don yɔrɔ mun na ka heure 11 ka taa se heure 16 ma i ka se k'o kɛ yɔrɔ la fenêtre olu dayɛlɛlen ka to fiɲɛ bɛ se ka don cogo min na yaasa min ye funteni barika bɛ se ka dɔgɔya cogo min na min ye finiw ye sa ka finiw don fini minnu bɛ yen n'olu ye funtɛnima finiw ye a kana kɛ fini girimanw ye yaasa cogoya min na i farikolo bɛ se ka tanga ko wa ko kunkolow fana k'olu datugu ka fugulaw don casquette ni maa minnu bɛ baara kɛ tile kɔrɔla la wa min